anga tai je songmadan na min ye Ahmed Jekite flake ale kwa falen ben negela karaw amodel konare eni ne flata ngunen ben nywana semevura amodel konare mbembolo bugoka do mbi boni sebanye sebemi nu kama le forum aboluko kemenani bi konondo mami nye sebeni nge atwa de ko ai akodi ai ko akwami duni mina ko bi jando nyera barma do fe macha mabaraka fo ikado sugal maiga atlalo barala mena pew nyedo minye barai wati ikado ibi bofuru ba chado la kata doke ni akili bala sugal ko kala maiga akra directeur général ye AMRTP odo obi telephone sero de ko fo ko sebe amodel kunare ne clé flying na yere jakulu do wulilembe ni tasuma da Orange Mali awa ani sotelema malitel gela dunye munyi nyama ukode ko aywa olu ika don nu ye weleli ke telephone na ni mi masoro maingama wulika jobulu dara ika do jere mi ni erema kotem réseau malien des consommateurs et de télécommunications olu de na ko inda kenaka ninga kele bawuli aduna maingama uye wulika jorke mami mi telephone sera ko nyana bo ode AMRTP obi telephone sera de ko fo ko sebe amodel kunare ne clé flying na yere jakulu do wulilembe ni tasuma da Orange Mali awa ani sotelema malitel gela dunye munyi nyama ukode ko aywa olu ika don nu ye weleli ke telephone na ni mi masoro maingama wulika jobulu dara ika do jere mi ni erema kotem réseau malien des consommateurs et de télécommunications olu de na ko inda kenaka ninga kele bawuli aduna maingama uye wulika jorke mami mi telephone sera ko nyina bo ode AMRTP sugar kunare ikado wari yara minga ngasara abele jile fole do bengele do abele jile kanu ya factory amodel kunare kado abokose na sa mi woni ni jere de kule mi nye erema kotemu olu ko ni wuli ka do kura buluda sugar table fanga nyemadu ale bi fe bele jile ni sanje amodel kunare ikado do ko ni ba fa ka kunye sebeni nge atwa de ko ai akodi ai ko akwami duni mina ko bi jando nyera barma do fe macha mabaraka fo ikado sugal maiga atlalo barala mena pew nyedo minye barai wati ikado ibi bofuru ba chado la kata doke ni akili bala sugal ko kala maiga akra directeur général ye AMRTP obi telephone sero de ko fo ko sebe amodel kunare ne clé flying na yere jakulu do wulilembe ni tasuma da Orange Mali awa ani sotelema malitel gela dunye munyi nyama ukode ko aywa olu ika don nu ye weleli ke telephone na ni mi masoro maingama wulika jobulu dara ika do jere mi ni erema kotem réseau malien des consommateurs et de télécommunications olu de na ko inda kenaka ninga kele bawuli aduna maingama uye wulika jorke mami mi telephone sera ko nyina bo ode AMRTP sugar kunare ikado wari yara minga ngasara abele jile fole do bengele do abele jile kanu ya factory amodel kunare kado abokose na sa mi woni ni jere de kule mi nye erema kotemu olu ko ni wuli ka do kura buluda sugar table fanga nyemadu ale bi fe bele jile ni sanje amodel kunare ikado do ko ni ba fe ko bil hak trafatani mo nyina bo nga min denga buluka ndado rotoi kabno ko ni ngera do dimina sa sugar ko ni ede amteri nganga ni kumai wo nywana akoyele ma makile bi se ka jinye fe be kawa jango abora gloki ba kanabi jamu yaka ko rawbe ni munye sebenye le chiga chanyi ndireke mawo ni munye sebenye anye mimbo forum kono akabi bolla kramo de batu ngurane na ndiga do teliala na fondi sebe le soir de Bamako ikado nga fo shogal ko kala maiga akra directeur général ye AMRTP obi telephone sero de ko fo ko sebe amodel kunare ne clé flying na yere jakulu do wulilembe ni tasuma da Orange Mali awa ani sotelema malitel gela dunye munyi nyama ukode ko aywa olu ika don nu ye weleli ke telephone na ni mi masoro maingama wulika jobulu dara ika do jere mi ni erema kotem réseau malien des consommateurs et de télécommunications olu de na ko inda kenaka ninga kele bawuli aduna maingama uye wulika jorke mami mi telephone sera ko nyina bo
o de AMRTP odo sugar konare ikado wari yara minga ngasara abele jile fole do bengele do abele jile kanu ya factory amodel konare kado abo kose na sa min woni ni jere de kuli min ye erema ko tamu odo olu ko ni wuli ka do kura bolo da sugar table fanga nyemadu ale bi fe bele jile ni sanje amodel konare ikado do ko ni ba fe ko bil hak trafatani mo nyana bo nga min denga bolo kan ndadu yoro toy kabno ko ni ngera do dimina sa sugar ko ni ede amteri nganga ni kuma wo ni bonywana akuyele ma makile bise ka jinye fe be kawa jango abora gloki be ba kana bi jamaka kwe ko wara ube ni nguye sebenye le chiga chanyi ndireke mawo ni nguye sebenye anye mimbo forum kono akabi bolla kala da batu ngora nana ndege do teliala na fondi sebe le soir de Bamako ikado nga fo bale goshi sawo ako minye ministry nyema shogel maiga ako ikado dananya belebele benni ni chenga dananya beka o dananya de kama ifana ye dananya dani ministry ma hakeuka o kuma ame domine ko bi ministry jera mimbe no e conseil de ministry ikado awa neka demaya kunga ko pumate ne krefe pumate jamana joli puma de do ikado anme kuluba me jamana nyema yana mungama bi jamana de unga danaya de do anga jamana kungo nyana bo jamana be wati gole mingono kabisa ambairika amadelika bi onywana kono be bela jele de drone do anga hakilina la bi o kuma o sharia ba munu meta ministry frali la nywanga no e conseil de ministry akonda faible ministry sikata ke ikado taliba ikado ka conseil de ministry to conseil de ministre yebse ka ketugodi ministre to ko ci wara dum bi la jamana ngono ko bita yala ti te ite gouvernement katila ite asimu katila ite shogale katila jabo war mi duma nu asimi bilama shushuna eritanye asimi ti flasoro amanga suna ati suna akana suna de sebeni kala ko akoi ka don afo ninji ko ni taraka di ka do shogel maigama ma chila te ministry bema jogoroba wo de mizani muso min ba kono di ka do ka je abela jele ni ya me ka do conseil de ministre ordinaire la dala o ya araba donya e bela jele ka sigine aye di ka do ika ministry so kunga puma ni jemona kunga puma fe labe ika sede o anika donya na ba fe do be min de nyai ko ga ma bola ko ka kede kuluba magole ya bela bi edun de ka songa ministry ya imla o magole ya tila kakata anga jamana joli puma fo magole ya bila asimi ko abana bi abana shini kabi araba nata ministry o ministry be ni tara ke kulu kalai kan joli ma soro ida i mona conseil de ministre la de relèvement ki gwe kama ore bla inola an jama be ya kadri ka chawo mo ali na rebe ya nu tanye ni ba ko ke tefe mi o tuna di nemo ba di Ema iti tengara do kuma yake no iki dabon nuna jamana joli tewa ka dana ya dauka ifleka minge ifleka ni minge ni ministry bakile be otoko ke kadri chama be otoko ke ala iblamino kaka abumbani inya kana bu fede wati la kodo ni mu yesebe anye mi mo soir de Bamako kono aka bido bolila Amadel konare ne Jérôme Diarra ala ka ministry ya imla o magole ya tila kakata anga jamana joli puma fo magole ya bila asimi ko abana bi abana shini kabi araba nata ministry o ministry be ni tara ke kulu kalai kan joli ma soro ida i mona conseil de ministre la de relèvement ki gwe kama ore bla inola an jama be ya kadri ka chawo mawo ali na rebe ya nu tanye ni ba ko ke tefe mi o tuna di nemo ba di de ema iti tengara do kuma yake no iki dabon nuna jamana joli tewa ka dana ya dauka ifleka minge ifleka ni minge ni ministry bakile be otoko ke kadri chama be otoko ke ala iblamino kaka abumbani inya kana bu fede wati la kodo ni mu yesebe anye mi mo soir de Bamako kono aka bido bolila Amadel konare ne Jérôme Diarra ala ka hido malo bana jamana malo abana malo yerawa Amadel konare ne sebeni kala ko minya ablay watare ako dunungolo no flengolo mane vi do be uti fajnyena mane vi do be uti somi sabla olu ko ni nyana sakalo tal fla fanga yelema unna briefing soro walma unna shori yoro soro sabla olu e balande ikado hakila wara to olu ko koy nini ngara kandidai akanya mai ni bise jamana ko rati sakoro Amadel konare kwasra to la de o de la olu ko ni
dunungolo ni balakolo de fɔ n'u y'a ye k'a fɔ cɛ o cɛ bɛ yen i k'a dɔn jamanadenw i k'a dɔn olu b'i fɛ olu fɔlɔ de bɛ bɔ ni dunu ni tɛgɛrɛ ye association motion de soutien Amadou Konare i k'a dɔn a kundanko damanda u bɛna olu de sigi sen kan sa ayiwa ni ka di e yɛrɛ tɔrɔ bɛ yen don dɔ bɛ se a bɛ kɛ e yɛrɛ ɲɛna sa e yɛrɛ kɛra Ala de ye Amadou Konare a ko n'u y'i nɛgɛn o maa kelenw de bɛ laban k'u fori ka b'i kɔrɔ a ko nin dunungolo fɔlɔw nin maa minnu bɛ ni nami kaana gɛlɛw don association ni club de soutien a ka ca mouvement de soutien Amadou Konare a ka ca jamana in kɔnɔ fo ka taa fɔ a kɔ tuté anw bɛ Asimu fɛ anw bɛ s'a nɔfɛ anw b'a kɛ tan n'u dɛsɛra u bɛ t'u dulon muso fa fɛ yala an y'o kankari da u b'a ye bila o y'o mɛn kɔni an ye kuma fɔ don min o su maa caman y'an wele a y'a mɛn o yala a y'o mɛn dɛ damu ko ko k'an kumana u bɛna taa muso bɔ k'a di diɲɛ ma i tun bɛ bali min na sisan i tun b'o ye u tun bɛ jaw bɔ u bɛ ka wariw bɔ k'a di mɔɔw ma o baara u bɛ taa cɛ ka fanga ɲagami a ka denbaya mɛ min bɛ dɛ o maa kelenw de bɛ laban muso mana fɔn fɔ a ye k'a fɔ cɛ o cɛ bɛ yen i k'a dɔn jamanadenw i k'a dɔn olu b'i fɛ olu fɔlɔ de bɛ bɔ ni dunu ni tɛgɛrɛ ye association motion de soutien Amadou Konare i k'a dɔn a kundanko damanda u bɛna olu de sigi sen kan sa ayiwa ni ka di e yɛrɛ tɔrɔ bɛ yen don dɔ bɛ se a bɛ kɛ e yɛrɛ ɲɛna sa e yɛrɛ kɛra Ala de ye Amadou Konare a ko n'u y'i nɛgɛn o maa kelenw de bɛ laban k'u fori ka b'i kɔrɔ a ko nin dunungolo fɔlɔw nin maa minnu bɛ ni nami kaana gɛlɛw do association ni club de soutien a ka ca mouvement de soutien Amadou Konare a ka ca jamana in kɔnɔ fo ka taa fɔ a kɔ tuté anw bɛ Asimu fɛ anw bɛ s'a nɔfɛ anw b'a kɛ tan n'u dɛsɛra u bɛ t'u dulon muso fa fɛ yala an y'o kankari da u b'a ye bila o y'o mɛn kɔni an ye kuma fɔ don min o su maa caman y'an wele a y'a mɛn o yala a y'o mɛn dɛ damu ko ko k'an kumana u bɛna taa muso bɔ k'a di diɲɛ ma i tun bɛ bali min na sisan i tun b'o ye u tun bɛ jaw bɔ u bɛ ka wariw bɔ k'a di mɔɔw ma o baara u bɛ taa cɛ ka fanga ɲagami a ka denbaya mɛ min bɛ dɛ o maa kelenw de bɛ laban muso mana fɔn fɔ l'éclairé les tout et les tout nata ni ayiwa hakilina bonya kojugu ka ji min bolo fa bɛ mɔn a nana jɛkulu dɔ sigi sen kan ni muso jɛrɛjɛkulu baden min bɛ Mali kɔnɔ nin bɛɛ ko Asimu Goyita nin denmisɛnw ka maaw bagabaga bɛɛ ko Asimu Goyita walahi ka maa o kuma anw b'a ɲini Asimu Goyita fɛ ayiwa a laban nana kunaya da ka ji min bɛ kuma jumɛn fanga bɛ dan bi ma voilà a tun bɛ maa minnu nɛni o maa kelenw ani olu de ka bazɛnbaw dulonnen don ɲɔgɔn na n'u tɛna juru don ɲɔgɔn na Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi kow bara ka ɲɛ sɔrɔ sabula min ye jamana mɔɔw ye n'u nana dɔn tigitigi dununfɔla ni balafɔla ni tɛgɛrɛfɔla Amadou Konare k'a dɔn jɔda foyi t'u la jamana jɔli la fewu jamana in kɔnɔ fo ka taa fɔ a kɔ tuté anw bɛ Asimu fɛ anw bɛ s'a nɔfɛ anw b'a kɛ tan n'u dɛsɛra u bɛ t'u dulon muso fa fɛ yala an y'o kankari da u b'a ye bila o y'o mɛn kɔni an ye kuma fɔ don min o su maa caman y'an wele a y'a mɛn o yala a y'o mɛn dɛ damu ko k'an kumana u bɛna taa muso bɔ k'a di diɲɛ ma i tun bɛ bali min na sisan i tun b'o ye u tun bɛ jaw bɔ u bɛ ka wariw bɔ k'a di mɔɔw ma o baara u bɛ taa cɛ ka fanga ɲagami a ka denbaya mɛ min bɛ dɛ o maa kelenw de bɛ laban muso mana fɔn fɔ l'éclairé les tout et les tout nata ni ayiwa hakilina bonya kojugu ka ji min bolo fa bɛ mɔn a nana jɛkulu dɔ sigi sen kan ni muso jɛrɛjɛkulu baden min bɛ Mali kɔnɔ nin bɛɛ ko Asimu Goyita nin denmisɛnw ka maaw bagabaga bɛɛ ko Asimu Goyita walahi ka maa o kuma anw b'a ɲini Asimu Goyita fɛ ayiwa a laban nana kunaya da ka ji min bɛ kuma jumɛn fanga bɛ dan bi ma voilà a tun bɛ maa minnu nɛni o maa kelenw ani olu de ka bazɛnbaw dulonnen don ɲɔgɔn na n'u tɛna juru don ɲɔgɔn na Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi kow bara ka ɲɛ sɔrɔ sabula min ye jamana mɔɔw ye n'u nana dɔn tigitigi dununfɔla ni balafɔla ni tɛgɛrɛfɔla Amadou Konare k'a dɔn jɔda foyi t'u la jamana jɔli la fewu maa minnu bɛ yen n'olu de y'a su ka bila kojugu la a bɛ fɔ a ma sama ka tila transition ban bɛn mana kɛ min kan n'o banna a ka t'i lafiya bɔ joona maa min bɛ sigi o kɔfɛ san 5 n'an ma taa wele ka na k'a fɔ ma tu fo ka ɲɛ
u ka sɛbɛn ka bila o ka sɛbɛn ka bila a tɛ wuli nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni ni maa ninnu bɛlɛ dugu an bɛ nin wele cogo min na aw b'a faamu ko jadɔ ye min ye o tɛ dɛ maa min ka muso ko ka bon o tɛ jadɔ ye dɛ jadɔ Segu jamana na minnu ye binganikɛlaw ni javandu a bɛ fɔ olu de ma ko jadɔ u ɲɛ bɛ tiɲɛ na u bɛ tiɲɛ ye olu ka nafa kama binganikɛlaw de ye jadɔ ye an y'o fara a kan i bolo don karamɔgɔ deba tun kɔnɔ l'indicateur du renouveau min ye k'a dɔn k'a fɔ u ka fasiri jamajɛkulu cogoya la Seydou Jara o ye sɛbɛn kɛ Seydou ko a bɛɛ n'a ta i k'a dɔn fiɲɛ bɛ ci barakɔrɔba a bɛ kolongolo min ye kibaruya ko a bɔra ka bi tali maa minnu bɛ yen n'olu tulo gɛlɛya sɔrɔ ka ja n'a jɔlikɛlaw tuma bɛɛ olu de ye nin kibaruya in lase koyi k'a jira k'a fɔ min ye i k'a dɔn kolonɛli Sadio Kamara i k'a dɔn Mali cɛba min ɲɛsinnen don lakana ni kɛlɛkɛcɛkɔrɔw ka kisa ma a ko ja embargo sigilen bɛ o kan mɛ ko fiɲɛ tigɛlen ko bɔda tɛ yen sira bɛɛ datugulen ko maaw ɲɛnama Sadio a ye k'a dɔn a bolo mɔnɔbɔ cɛba min bɛ yen ni o ye a kɛlen don ka danaya da min kan ka kɛ sanfɛ kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma n'o ye armée de l'air maa ɲɛma Boyi Jara a ye nin salo ka tugu a kɔ ka sin ka t'i tu Irisi tɛ jali a taara Ala deli de di cɛ in ma Vladimir sige a taara ale deli de d'a ma ani nɛgɛ haya ka bɔ jɛman dun kɔrɔ awɔ naam sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn nin balila maa caman na a ko min ye kunnafonidiso min bɛ yen n'u k'a ma Jeune Afrique a ko kibaruya in ne salola olu bolo u ko u y'a kisɛ sɔrɔ k'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ colonel Sadio Kamara ani k'a dɔn awa chef d'état major de l'armée de l'air sanfɛ kɛlɛkɛcɛw olu ka maa ɲɛma i k'a dɔn k'u kɔni ye u yɛrɛ suuru i k'a dɔn vol Turkish Airlines i k'a dɔn ka t'u cun i k'a dɔn Irisi jali na k'u ye munfɛn ye hali n'i y'a sɔrɔ foyi ma fɔ maa ye maa yɛrɛ ma bɔ a kalama i k'a dɔn ko awa hali ni maa min tɛ misi min yɔrɔ la e n'a dɔn cɔ ko jifilen tɛ i k'a dɔn lakanako minɛnko Mali ani Irisi cɛ i k'a dɔn ko ninnu de bɛ tali kɛ o la sɛbɛnnikɛla a ka jate la a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ awa Sadio ka nin dogodogoni caman in kɛ ka boli ka taa Irisi sisan i k'a dɔn a bɛ tali kɛ baara dɔw dakunna baara minnu bɛ yen i k'a dɔn n'o kɛli sababu ye Mali finitigilakaw ka i k'a dɔn kabako lama juguw kan ka dugu minɛlen caman nabila hali n'a ka bi cɛdenw bɛ kɛlɛ gun kan wa u laɲagarilen don i k'a dɔn o daminɛna ko n'i y'a mɛn an ka taa kunuyɔrɔ la o k'a sɔrɔ i k'a dɔn fɔlɔ de jara min ye kabi Mali ni Irisi ye tigɛ di ɲɔgɔn ma daminɛ a kɛra Irisi yɛrɛ jamana ɲɛmaw ni Mali jamanaw ye a kɛra i k'a dɔn cɛden minnu bɛ lakalaniw kɛ olu nali ye awa ko minɛ kɔni nana suru jali Bamakɔ pankurun jigin kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlenlen y'a ye o kuma i k'a dɔn ko labɛn kura dɔw de tun bɛ sen na olu ko tɔw donni ni o bɔli ka taa hali bi minɛ tɔ susa i k'a dɔn ka kɛlɛ fɛrɛ mugu ni kisɛ k'a tɔ bɛɛ salo ni kana n'a ye Mali la ko a bɛ tali kɛ o de la sɛbɛnnikɛlaw ka jate la u y'a yira k'a fɔ awa Mali wolomasiri tabaw i k'a dɔn ko kɔni mana fɔ ani fɛn o fɛn mana kɛ u ye labɛn kura minnu kɛ tile 2 in na nin kalo 3 tɛmɛnen kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen y'a dɔn ko Mali cɛdenw bɛ se ko dɔ la o kuma n'u kɛra ka gɛlɛya minnu jateminɛ i k'a dɔn Sadio bɛ taa ko kura minɛn minnu bɛ yen n'olu ye majɛli kɛ walima hali bi n'a ka bi fɛn minnu bɛ sɔrɔ ni ka kabako lama ka Mali dugu kelen-kelen bɛɛ lajɛlenlen labila ko an ka taa dɛmɛ don an kɛrɛfɛ jamana dɔw la k'o baara de daminɛlen nin ye kunnafoni filɛ an ye min mɔ indicateur du renouveau kɔnɔ a ka bidon bɔli la cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamakɔ k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye karamɔgɔ daba tungura naam bala cogo bɛ di ko kura Amadu Konare n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le matin sɔgɔmada o don min ye Hashi Cisse nin y'a ka fatiri ye Amadu Konare dɔ bɛ yen olu kɔni laban ye dakolodi ni filenkolondi ye to Amadu Konare dɔw bɛ yen olu kɛra musokɔrɔba npogo ye ni wulila k'i jɔ a bɛ batara bɔ i la ni y'i sigi fɛn yɛrɛ t'i la Amadu Konare k'a dɔn RPM ni i bɛ ka te RPM ko banna ni k'a dakolodi k'a filenkolondi sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn gesedala kɔlɛ Amadu Konare nin bɛɛ lajɛlen de tununna sa kabako a ko nka min laban nana fara a kan o ye ko tɔ kelen yɛrɛ teliya ni k'a ko bɛɛ lajɛlen ban ni ka yafa k'a ma a n'a ka koba saba bɛɛ i k'a dɔn jamanadenw ɲɛjɔyɔrɔ don jamaba de bɛ jamana kɔnɔ min kun bɛ Ibrim Boubacar Keïta fɛ u dalen don a dala kuma na n'a ye min ko bi sɔn a ye Amadu Konare k'a dɔn RPM ka san sɔrɔ RPM ka se ka fanga sɔrɔ u to a ka fɔ jamana in kɔnɔ yeelen ka bɔ Ala ni Ibrim
Boubacar Keita sababu o sale kɔni o kɔfɛ i k'a dɔn kɛwale wɛrɛ minnu bolo dalen don RPM kɔnɔ a ko bannen don pewu a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Amadou Konare maa bi kɛ kɛlɛkɛla ye nka i ti kɛ tuwatigi ye fiyewu maa yɛrɛ bi kɛ maa jijalen ye Amadou Konare Ala tɛ sanayɛlɛ d'i ma kabako Dr Boubacar Keita a tɛ mili ka ko ye Amadou Konare kabini RPM bisimila a ka wulikajɔ ni cɛsiri ani jija o dɔnnen don nka min ye tuwatigiya ye ani ka yelen bɔ a ye Amadou Konare o gɛlɛyara ma fo k'a fɔ k'a to ten o bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye wulikajɔ ni cɛsiri n'i taara zole da ka ɲɔgɔn ye dɔ boloda k'a fɔ ni fangasigi bi kɛ e de ka kɛ cɛbɔ ye Amadou Konare k'a dɔn yɔrɔ kɔni ye ko dakolonji a ko min y'a ka secrétaire général ye Babɛr Gano o ni ŋana caman fana de bɛ ɲɔgɔn fɛ Amadou Konare minnu kɔni banna kolokoto fo ka taa ko yɛrɛ da bɔgɔ jɛnnen kan saratigiw laban nana jo di Boubacar Keita ma Amadou Konare a ko i k'a dɔn nin ye continuer politigi Ala deli tɛ ɲɛma tɛ silamɛya tɛ diinɛ yɛrɛ tɛ Amadou Konare k'a dɔn jɔyɔrɔ ko don a ko maa minnu murisira fo ka taa bɔgɔ jɛnnen kan Amadou Konare u ti sɔn Keita ye sɛbɛnnikɛla ko o ye gɛlɛya ye min kɔni dulonnen bɛ ka taa fara min ye Boubacar Keita o danya nana ale de bɛ se ka maaw wele bɛɛ lajɛlen b'a to a ta la dakuruya kelen Amadou Konare n'o fana tɛ yen ka ban i k'a dɔn RPM ko nin y'a bannen pewu a ko wulikajɔ ni jateminɛw bolo kan i ye ŋana minnu tɔgɔ fɔ RPM cɛw don Babɛr Gano Amadou Konare ka taa se Musa Temeni ma Musa Temeni i k'a dɔn yarɔ gɛlɛyakɔrɔba b'o ni Awa Keita ni ɲɔgɔn cɛ o donbaliya yɛrɛ k'a dɔn parti ɲɛmaaso la Amadou Konare o dimi b'o la o fana sigilen bɛ k'a kɔnɔ a ko n'i y'o fana bɔ yen Mamadou Jarasuba ŋana don Amadou Konare i k'a dɔn Mamadou Jarasuba sɛbɛnnikɛla ko taabolo kelen don o fana na sabula a t'a dɔn a b'i jigi da min kan walima a b'i boloma da min kan nin bɛɛ lajɛlen y'a damata problème ye Amadou Konare o tuma RPM ko sɛbɛnnikɛla ko ni Ala yɛrɛ de ma jangɛ RPM ko nin y'a fana bannen ye pelenkete sabula Amadou Konare k'a dɔn n'i y'an ka parti politigiw jateminɛ jamako tɛ maako de don Amadou Konare k'a dɔn maako de don sabula i b'a sɔrɔ nin parti ba fɛn o fɛn bɛ yen ŋanaba kelen de bɛ yen n'o fununa walima n'o y'i da de i k'a dɔn parti bi solo sa la Adema Alifa Umaru Konare kana siga Wulibali Adema Alifa Umaru Konare o don URD Mɛlɛ Sise wallahi hali o ta ma kalo kelen bɔ RPM Ibrahim Boubacar Keita wallahi Siridi faso yiriwatɔn Bamundaga Segu kaw ka Bamundaga a ma ban pewu MPR ala anw ka MPR anw bɛ sa o Jarabangana anw taara yen anw taara RPM anw taara Fasi o tuma a na kɛ dɔ in da ye wa jɔnni a bɛ bɔ tuma min na maa caman na fara o kan n'o tɛ a bɛ na tuma min na kɔɔse ye nin kelen dans tous les Mali Kawjimi ta tɔgɔ CNMT wa ma dɔn ACRT faso ka kɛ faso jigi faso ka wele musow b'a kɔ i bɛ Kasimu ka secret dɔn wa tɔ dɔ de bɛ yan Kamujiw bolo ko Ala kama tɔ musow maraka musow ni jɔyɔrɔ olu de bɛ na a b'olu kala kura ala ko la i mana maaw kɔni kala ala ko la ka u kunkolo salo k'i bolo da u kun na n'i ko ko cu u bɛɛ b'a fɔ cu dɛ yan'u ka bɔ i kalama o tuma min ye Kawjimu ka secret dɔ de fɔlen o sɔrɔ ne de ye fɛn dɔ jira n na a ka sɛbɛn fɛn ninnu réseaux sociaux mais ne yɛlɛla sɔrɔ ne ma sɔn o u bɛ taa Kawjimu ɲininka ko yalima ko hakilina jumɛn ni fɛn b'a la a ko non articles de b'u bolo ni kumana dɔrɔn bɛ t'i don kaso la articles du bɛ yen dɛ n'o ko juguyara mɛ kɛ sira la a ko non e bɔra ka kuma bila ka tɔrɔ o tɛ sa articles de b'u bolo n'i nana kuma dɔ fɔ jahu ne ko fata kabi Kawjimu ko daminɛna ne ye Kawjimu interviewé siɲɛ kelen wahala a ma laban n'i b'ale interviewé e tɛ journaliste ye dɛ ale de ye journaliste a tɛ to ne de ko a ma sa ni e tɛ ne ka ɲininkali jaabi o tuma k'a dabila ne bɛ kelen posé e bɛ mugan posé a b'i ɲininka on arrête a ko ne de ye microtigi ye c'est moi le maître des lieux i bɛ ne de lamɛn i bɛ ne de jaabi non a t'i lamɛn dɛ hali ni ye ministre ye an y'a tigɛ an ma bɛn a la non a ko article de b'u bolo i bɛ tiɲɛ dɔn article de n'i nana fɔ bɛ taa n don kaso a bɛ jɛ de an ka César premier min Jɛka
karamɔgɔ de b'a tugura maa ka ni bila ko la I tɛ ɲɛ dɔn min na aw ma ɲi t'a la Amadu Konare nka sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw y'a jira I ka keguwa keguya tɛ wallahi I bara ka wari min minɛ an ye min bɔ le démocratie kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de b'a tugura kunnafoni sɛbɛn info matin Yɛlɛmani daga kaane kɔnɔ gɛlɛya min yɛrɛ kɛra sa I yɛrɛ lajɛya a ko la maa min bɛ n'u ye quoi kumasela ye sɛbɛnnikɛla ko sarima wele ni u k'a lamɛn an bɛɛ baara bɛnnen d'o ma o tuma n'o don a faransi tɛ n ye o kɔni ye kuma wɛrɛ ye a faamuna n tɛ fɛn d'o la a faamuna n'o tɛ n ye kunnafoni caman sɔrɔ Japon Amérique Faransi minnu ye n wele ka kunnafoni jɛlen di yan daba nin kuma ninnu I k'a don cogoda fɔcogo la siga t'u la anw tɛ kɛlɛla jɔnya ko kɛlɛ t'anw fɛ yan anw tɛ politiko kɛlɛla k'u yiriwale an b'o de la maa dɔw bɛ olu k'u t'o mɛn ɲɛ tɛ d'o kan o tuma n'o dun nana ko la a bɛ kɛ gɛlɛya ye o tuma a ɲɛ de ye nin ye Ala ka saliji bɔ a ko kan amin ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma amin Amadu Konare waati n'a ka waati ma se e ko bi t'an da bila yan gɔngɔlaw waati ale sera minnu bɛ k'an lamɛn an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ ko ɲuman dɔn o tuma kuma y'i kɔrɔ Amadu Konare k'a dɔn kɔrɔfɔ ɲɛna foli ani tɔnni lamɛnbaa jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna an na juwaramɛkɛ fo k'a wale ɲuman dɔn min ye kɔlɔnbaw seni ye Ibrahima Karan Jara min ye duguduguni dugu ye ka hinɛ masa Ibrahima Karan Jara an ka foli b'a ye Amadu Konare k'a dɔn Banamakaw ka Solomani Fofana den kelen ɲɛnen min ye te ɲuman ye ka na suru jamana kɔnɔ ko min ma tezara Amadu Konare I k'a dɔn te kelen min fana kelen bɛ ka sanga wuli kɛ bi u k'a ma te Aisha Mali la te fila de bɛ yen awɔ maa bɛ se k'i jigi da o kan dɛ a banna Amadu Konare an bɛ foli ani tanu kɛ ka ɲɛsin Mamu Leleta Mamu Leleta I k'a dɔn Dagabana Mori I k'a dɔn Mori bɛ n'a a ka dɔnniya ale kɔni denko gundo Amadu Konare Ala y'o d'a ma sabula I mana tɔgɔma sɔrɔ maa 15 Mamu n'i kɛra sababu ne ka den sɔrɔ ni cɛ don b'a tɔgɔ da I la I k'a dɔn n'i ye maa 10 sɔrɔ o la o b'a jira k'a fɔ ko baara ɲɛna Mamu an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ni mɔgɔ b'a la I b'a wele 82 03 03 03 I k'a dɔn a filɛ nin ye Torokɔrɔbugu Dagaba Kare o don nɛgɛw kɛrɛfɛ Ahmed Jakite anw b'an kɔ kɛ n'an ka kɔlɔni kɔ ye Burapele Sudi u n'u ka équipe dafalen farikɔnɛjɛ u b'u sɔn ni d'a kan sisan ni surafana t'o dunna su in na n sɔnna ni Ala sɔnna o tuma ni Ala sɔnna sini an bɛ ye kɛnɛ kan Amadu Baba Konate Bouakari Amadou Konate Daba Baba Konate an bɛ Konate an ɲinɛ ma o da kɛ wolo sɛbɛn kura ye dɛ Ahmed Jakite Amadu Konare Daba Tunkara wa salam